suis fier de toi. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh, Mouna. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais on est ça. Ah, on est EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placée sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France. Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190 Livry-Gargan en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel, BDM France. Partenaire, Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou les 00 336 24 93 51 90. Ntɛnɛn septembre kalo ale tile 9 san 2024 Amara Nu Keyita ale bɛ yan yaasa ka se ka kibaruya ninnu bila bɔlɔlɔ sanfɛ ani ne yɛrɛ kunungo Fala ni Keba olu tun bɛ yan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Amara an hakilila tigɛra o ji junkɔrɔla ko don an miirila tigɛra sɔgɔmada in na Motikaw fɛ yen Barema Bokum Alpha ni a tɔw olu de ye yamaruya di CAN 2002 hukumu kɔnɔna na ko ka Moti Ndulati tɔgɔ kɛnɛ tɔgɔ da Barema Bokum na. Barema Bokum Modibo Keyita jɛɲɔgɔn don. Barema Bokum a ye wasadenya kɛ. Barema Bokum ISRDA kɔnɔna na Moptikaw fɛ yen a ye baara caman kɛ. O waleɲuman dɔn o hukumu kɔnɔna na a n'a ka cɛsiri n'a ka timinanja politiki baara kɛcogo ɲuman na Alpha Omar Konare ale min ye Segu balontan kɛnɛ jɔ ale min ye 26 mars jɔ ale min ye Babemba jɔ
ale mi Ablaye Makoro jɔ ka Amarindaw jɔ a ko ko ka ninnu tɔgɔ da ninnu na Amara o Barema Bokum tɔgɔ la ndulati kɛnɛ n b'a mɛn tuma o tuma n bɛ segin a kan n tɛ sɛgɛn inauguration tɛ baaraw banna k'a kurakuraya k'a latɛmɛ ni inauguration don tɔgɔ na fɔ nka reception de don maaw y'a dilan k'a ban k'a baara kɛ k'a tɔgɔw da tɔgɔ ma falen jamu ma falen nka min ye baara la kurakuraya ka yɔrɔ dilan k'a ɲɛ k'a kɛ kura ye ni Konatelakaw y'u ka so peinture u b'a bɔ Konatelakaya la Keyitalakaw ma n'u ka so peinture u b'a bɔ Keyitalaka la denguli tɛ dɛ baaraw la tɛmɛli don an ɲɛ b'a la hali ɲɛmɔgɔw b'a sɛbɛn ko inauguration tɛ dɛ an k'o fɔ mɔgɔw ye u k'o faamu o bɛ kɛ Moti bi Aigliw olu sera Afrique du Sud Burkinakaw olu fana sera Bamakɔ yan nin bɛɛ lajɛlen farikolo ɲɛnajɛ ye an n'an da don o la Jebɔkaw fɛ yen sɔrɔdasiw taara maaw ɲɛji cɛ du 140 u taara balo di olu ma Tombouctou bateau min dafirila o maaw bɛ kulela hali bi ko olu kɔni kabini Salongo bɔra a la gouvernement a y'i kɔ don olu la foyi tɛ ka kɛ u ye u ka ɲɛmaa ale na kuma Chine jamana min ye miliyari 20 CFA wari miliyari 22 a y'o di Mali ma k'a sɔrɔ tɔnɔ fosi tɛ ɲini a kan jamanakuntigi a y'o laseli kɛ kunungo wa min ye donbolo fana ye n'o ye dɔn ye a y'o fana ta ka di jamana ma k'a sɔrɔ saraliko tɛ nka Amara an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna président ka Chine taga in a y'a to maaw bɔra ko wɛrɛw kalama tuguni sɔɔni sisan e ni ne an na jɛ ka nin bɛɛ lajɛlen walawala an lamɛnbaaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a kow la cogo min. Ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn yɛrɛ ye ci kɛcogo ɲuman maa bɛ se ka fo a la n'i ye laharakɛ sarati ye Amara a bɛ se mɔgɔninfin i k'i tɔ to de ka ɲi i ka n'i se bɛ yira anw cinin a tun bɛ fɔ anw ɲɛna ko n'i ye bɔgɔ k'i tulonkɛ ɲɔgɔn bɛ ɲɛ na i kelen na tulonkɛ diɲɛ bɛ cogo min bi maa si kelen tɛ se foyi la kunungo Mali jabaranin na Colonel Assimi furancɛla fanga ni dɔw b'a fɔ ko donatɛmɛ fanga a ye laseli kɛ maliyɛn minnu bɛ Chine a ye ɲɛfɔli k'u ye jamana a bɛ tagabolo min na bi jamana ka laɲini ye min ye bi Amara a y'an hakili latigɛ a y'a yira an na k'a fɔ an bɛ ka minnu fɔ yan jamanakuntigi hali n'a t'a sigi k'an filɛ a tulo b'an ka fɛn caman mɛn anw ma fila fɔ maa si ye an ko k'i faso fɛ i ka k'i yɛrɛ fɛ i ka k'i ka sigida fɛ i k'i cɛsiri i k'i jija i ka baara kɛ Amara maliden mun bɛ kɔ kan n'i y'a dɔw siyɔrɔ ye n'i y'a dɔw ka bɔ ka bin yen nka n'i nana Bamakɔ yan u bɛ Mali kɔnɔ u bɛ ka t'u ka dugu la u bɛ maa hakɛ min balo i bɛ masaya segin Ala ma nka n'i y'u ka magoyanw kɛ yɔrɔw ye ala dɔw bɛ baara min na n'i y'a ye k'a fɔ k'u b'o wari sɔrɔ o gɛlɛya n'o degun na ka na di anw ma anw bɛ tewuliw ni baara wɛrɛw ni fɛn wɛrɛw la yan moto telefɔni 2 b'an bolo jakarta b'an bolo an bɛ yala an bɛ ka baara ɲini an bɛ taa munumunu ka na bɛn kini mɔnen ma k'a dun an t'a bɔ yɔrɔ dɔn an t'a ɲininkali kɛ an tɛ fosi kɛ n'an m'olu mɔgɔw fo
angara fitri wale de président la pmana ay fem belebeleba chama fo jamana yɛrɛ bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min a y'a sinsin denmisɛnw kan tuguni a ko min ye kunkolennata ye an b'a fɔ min ma ko maanifin yɛrɛ i bɛ min miiri i kunkolo la n'o ye mentali ye ko fo ka kan na sabula munna ale ɲɛ bɛ min na a b'a dɔn kumakɛla ka ca nka baarakɛla man ca dɛ nka min ye sifinw ye nin y'a siɲɛ 2 ye Asimi bɛ wele bila u ma k'u ka wuli k'u jɔ k'u cɛsiri u ka baara kɛ jamana a ka tɔnɔ bɛ sɔrɔ o de la président ka kumana fana a kumana terrorisme kan a ko terrorisme kɛlɛ min don a senkɔrɔma dondobaw ka ca o ye tiɲɛ ye nka min bɛ maa minnu bolo n'o ye terroriste yɛrɛ ye o ye ka jamanadenw sɔrɔ k'u ladon sagola gun kɔnɔ ka na gouvernement yɛrɛ ni faso yɛrɛ jɔyɔrɔ ta k'o baaraw kɛ k'u kunkolo yɛlɛma ko nka maaw tɛ min dɔn amara o terroriste ala dɔw tɛ ɲɔgɔn bɔ yɔrɔ dɔn ordre min bɛ di k'u ka taa yan yɔrɔ attaquer hali maa kelen tɛ ordre d'u ma nka laɲini ye min ye o ye ka maaw yɛrɛ de lasiran Asimi ko k'olu ka sɔrɔdasiw bi sɔrɔdasi gun kan olu miirina nu olu kɔni olu y'a dɔn k'a fɔ min bɛ senna koyi olu hakilila tigɛlen don u b'a dɔn k'a fɔ baara min bɛ yen a bɛ ka kɛ ka jamanadenw de la kunnafili k'olu de la siran k'olu de la jɔrɔ ko n'o tɛ maa maa bɛ sɔrɔdasiya la bi a bɛɛ lajɛlen ye ko in faamu a ko o de la a fɔra ko sɛmɛyɔrɔ ɲuman o de bɛ sanfɛ yiri tigɛli ja n'i b'i kelen na i tɛ se ka foyi kɛ a ko bi k'olu ta kɛra sabaninjɛ ye Mali Burkina Niger k'olu ye sabaninw ye ko waati dɔ la anw ka pankuru bɛ bɔ yan u bɛ taa kalo 1 dɔgɔkun 2 u b'o kɛ Niger u bɛ bɔ yan u bɛ taa Burkina fana taw bɛ na yan k'u bɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ ten de président ko hakililatigɛba de bɛ bi ka kɛ ni o kɛlɛ ye sabula a bɛ ka nɔbɔ ko nka k'a kana k'an ɲɛna k'a bɛ ban san 10 a kana ɲɛna k'a bɛ ban san 20 a kana k'an ɲɛna k'a bɛ ban san 30 nka k'a kɔni sigilen don min kan a bɛ ban Amara Asimi ye anw ka kuma fɔ o de ye k'a fɔ dɔw ka sɔn degun ma jamana ka diya don nataw la n'o ma kɛ a tɛ ɲɛ parce que maa caman bɛ yen bi olu b'a la de an ka ko teliya joona nin ka ban o fɛn tɛ dɛ san 30 jɔnya bantɔ tile 1 o ma nɔgɔn Amara a y'a ɲini an ka jagokɛlaw fɛ a y'a ɲini an ka magobatigiw fɛ u ka kɛ u yɛrɛ ye n'u bɔra waliwariw minɛli la ka bɔ walijagaw minɛli la ka bɔ walimɔgɔw ka kumaw fɔli la jamana fana bɛna n'a jija ka u dɛmɛ a ko fɛn dɔ bɛ yen ko maa caman t'o kalama sɔngɔ gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ a bɛɛ bɛ labɛn de maa min bɛ a den ma k'e ka na baara kɛ n'o k'e ka min kɛ i b'o de kɛ o ko nka ko bi ko alhamdulilayi ko an ka commerçant ba caman bɛ k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko fosi tɛ faso bɔ a ko maa o maa n'i bɛ diɲɛ fɛ i b'a dɔn k'i bɛ se ka ko kɛ k'i ka na n'i nana i bɛ se ka baara min kɛ ale tɛ wari minɛ i la mɔgɔ wɛrɛ tɛ wari minɛ i la pourcentage ko kuma tɛ fɔ wa n'a y'a mɛn fana ko maa min y'a kɛ Amara ko o bɛ na na dan dalen na yan ko fɛn min ka gɛlɛn ale ma kosɛbɛ o ye jamana ani jamanadenw ani faso ta i kana so ma ko ni maa ser'o ma ko hali t'u ɲɛ yɛlɛ k'i la i gosi k'u ɲɛ tugulen de b'i ci ko wa ko a ko k'u tɛna sigi ka jɛ n'o ye tuguni ko wa ko an tɛ kɛ maa si ka namugulasogo ye tuguni han sira min don waleya minnu don
a bɛɛ cɛ ka ɲi a fɔcogo n'a kɛcogo a tɔ y'a kɛcogo ye Amara anw mɛnna degun na koyi cɛ n'i bɔra walita dunni na n'i donni yɛrɛ ta dunna i b'a dɔn ko aw de ka di ko ba ko a kɛra cogo di ko a ko n dara ko dɔ de ye nin diyan o ka ɲi nka ba kɛra cogo di n bɔra baarakɛyɔrɔ la n ka baara sara de y'a to n nana ni nin ye i bɛ sɛbɛ sira yira i denw yɛrɛ fana na dɔ y'a diya denw kana taa dɔ in ɲini ka t'o deli nka baara de y'a diya aw bɛ baara de ɲɛɲini sisan k'o de kɛ président ka kuma Amara a taabolo n'a nabolo ka ca mais ne ye min lakɔlɔsi Asimi bɛ fɛ an yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ an bɛ degun min kɔnɔna na ani tulonkɛ tɛ bɛn ani namara tɛ bɛn ani yuruguyurugu tɛ bɛn a ko n'i y'a ye k'a fɔ mɔgɔw dɔw bɛ yen u bɛ wuli k'u jɔ k'u y'u ka coopération tigɛ Mali la ko k'a sɔrɔ a coopération dɔ tɛ tɛmɛ 5 milliards 10 milliards kan ko k'a sɔrɔ Mali bi lithium bɛ Mali kɔnɔ ko an miiri tɛ diɲɛ jamanaba foyi la min mana Mali lithium in nɔfɛ ko nka ko ni maa min wulila ko ale bɛ miliyari 5 de di san kɔnɔ ko a ka coopération tigɛ a bɛ miliyari 10 ko jamana min yɛrɛ miliyari bayirika b'a kɔnɔ ko bɛ se cogo di k'a fɔ ko o bɛ digi a la a fɔ an ka maliyɛnw ɲɛna k'u k'u hakili latigɛ ko visa ko mɔgɔw bɛ na visa ta ka na Mali la yan ko wa ko an fana ka visa électronique ko fana labɛnw bɛ sen na ko n'Ala sɔnna a ma ko maliyɛn jeune dɔ bɛ yan ko de y'a dilan ko mɔgɔw bɛ n'a sɔrɔ k'u t'u sigiyɔrɔw la u ka lasigidenso la chinois maliyɛn minnu bɛ Chine u ko banque dayɛlɛli ka gɛlɛn u ma carte biométrique sɔrɔli ka gɛlɛn a y'a fɔ Abdoulaye Diop ye a ka wuli k'i jɔ dɛ ani fana ko jamana ale yɛrɛ bɛ ka baara min kɛ bi n'o o ye Chine jamana ko an n'u kan ka sigi min kan n'o ye cadre stratégique ye au niveau in k'u y'a kuma de fɔ fɔlɔ kɛminɛnw ka k'a kɔnɔ an bɛna taa sɛnɛ sira de fɛ wa an bɛ taa kɛlɛ sira de fɛ wa an bɛ taa école ko sira de fɛ wa président ko o bɛna dan tigɛ kalo nataw la sabula ale yɛrɛ bɛna segin ka taa Chine a bɛ fɔ o ma ko visite d'état Amara k'u ni chinois bɛ t'u sigi stratégie de haut niveau in mun de bɛ k'a kɔnɔ laɲini ye mun ni mun ye président ko maliyɛnw ma Chine ko a bɛ min f'u ye ko jamana si tɛ bonya olu ka tiɲɛ fɔli ma ko bi tiɲɛ don chinois an ka mɔgɔw bɛ ka fɛn caman fɔ k'u tɛ se ka banque dayɛlɛ olu bɛna fɔ chinois ye aw bɛ nin k'anw ye an fana bɛ nin k'u ye ko u kana tamakiya la k'a fɔ ko ale b'o f'u ye nin degun b'an fana ka jamanadenw a bɛ se ka mun kɛ parce que ale b'a k'a ka jamanadenw ka lafiya k'a kana bila mɔgɔw kunna k'a fɔ ko mɔgɔ de bɛ yen i bɛna k'olu tɛ se ka tiɲɛ f'i ɲɛna jamana ko la wa fana ko a ka bɔ bɛɛ dogo la k'a fɔ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli ni fɛnw hukumu de kɔnɔna na o nana ni digitalisation ye ko Mali nafolo tilancɛ bɛ tun bɛ maaw jufa kɔnɔ ko ni digitalisation in sera ka sen sɔrɔ président ko a na kɛ an bɛɛ lajɛlen ma sababu ɲuman ye sɔrɔw na don dondaw fɛ a kɔni ko tiɲɛ na fɛn fɛn bɛ daminɛ Amara a ma nɔgɔn i ye jɛnɛtigɛ ko daminɛ i daminɛ ni tɔ tigɛ kelen nka ko an ka maliyɛnw ma Chine ko yalama k'u bɛ yala ni wari ye yen wa u ko k'u tɛ yala ko aw tɛ yala ni wari ko mun ma an bali k'o ɲɔgɔnna k'an fɛ yen daminɛ don dɔɔni don a ko fana ko an ka jamana maaw bɛ u sigi k'a lajɛ maaw b'a nafaw lajɛ maaw b'a sɔrɔw lajɛ k'o de la armée bɛ ka i labɛn ko armée ka labɛnni tɛ dabila bi a tɛ dabila sini wa min ye élection ko fana ye a ko élection tɛ kɛ Mali kɔnɔ k'a sɔrɔ Mali kɔnɔna na maaw ma hakili ma sigi maaw ma bila kun kelen kan maaw ma taabolo kelen d'u yɛrɛ la maaw m'a dɔn k'a fɔ k'u hakili sigilen don u bɛ se ka kalata ko kuma fɔ ko n'o kɛra k'o de bɛ ɲɛ ko nka ko n'an giringirinna ka taa don a la kalata de y'an se nin kɛnɛ in bɛɛ kan koyi bɔ yen k'an sigi o de nana ni nin ye a ko bɛɛ ni kelenya hukumu fana kɔnɔna na olu bɛ ka baara kɛ yaasa an ka jamana
jamana kɔnɔ denw bɛ se ka kuma cogo min u bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min u ka hakɛw bɛ se ka dafa cogo min na ani bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko jɔyɔrɔ b'i la président ka kuma na a insistera jeunesse kan a mara jeunesse ko kuma in an bɛ segin a kan an y'a fɔ jeunes ye a ye bɔ discours la a ye bɔ séminaire la a ye bɔ parli la a ye bɔ téléphone ta la a ye bɔ don o don jakarta boli ni fɛnw na a k'aw ɲɛsin baara ma e ye kalan kɛ e ye diplôme sɔrɔ e sigilen don so dugu mana jɛ e bɛ dumuni kɛ e t'o bɔyɔrɔ ɲininkali kɛ e tɛ bɔ hali ka taa mangoya dɔɔni kɛ k'a fɔ ko au moins si tɔn ka taa nin kɛ n ka dɔ sɔrɔ n yɛrɛ ye e kɛtɔ ka baara sɔrɔ a bɛ gɛlɛya dɛ wa n'i ma farati i ka diplôme a bɛ kɛ furufuru feerela ye walayi se an kan ka min faamuya sisan Mali jeunesse kan ka min faamuya Mali denmisɛnninw kan ka min faamuya Mali maliyɛndenw yɛrɛ caman kan ka min faamuya o ye k'a fɔ k'an kan ka wuli k'an cɛsiri k'an jija de Chine o Mali ye Chine dɛmɛ ka tɛmɛ mais bi mun b'a bali ko don nataw la tuguni an tɛna Chine dɛmɛ fana se b'an ye o mais an yɛrɛ de bannen don maliyɛnw bɛ bɔ yan ka taa munna tunga la baara tɛ yan kɛcogo tɛ yen fɛɛrɛ ma jira mɔgɔw la ɲɛmɔgɔw fana kan k'u hakili to o yɔrɔ la parce que hali bi maa dama min bɛ yen n'o bɛ wuli k'i jɔ k'a b'a balo a halala la ni Mali yɛrɛ baara kɛcogo Mali baarakɛyɔrɔw kɛcogo bɛ olu mɔgɔw nimisiw to olu kunbɛ ka ɲɛ u tɛ don bɛrɛ la o fana ka ca dɛ dɔw ye baarakɛyɔrɔ dɔ ko k'u fa tiɲɛ maa wɛrɛ si tɛ n'a ye n'olu yɛrɛ tɛ ni tile fila yɛrɛ tɛ yɛrɛ yɔrɔ dɔw la mɔgɔw bɛ ka siran dɔɔni n'o tɛ mun maa tun bɛ siran de n k'a kun kɛra ko dɔw yɛrɛ olu de ta ye fɛn bɛɛ ye Amara a ko an lamininen don an jɔrɔlen don ka da mun kan sabula Mali Burkina Niger maa minnu bɛ ka janfan du contre la a bɛɛ ye mɔgɔ kelenw ye mɔgɔ minnu bɛ ka bɛnbɛnbɛn kɛ u la a bɛɛ ye mɔgɔ kelenw ye mais u bɛ ka siran mun ɲɛ u kana se ka fara ɲɔgɔn kan ka wulikajɔ kɛ k'u cɛsiri ka sɔrɔdasiw ɲini u yɛrɛ ye minnu bɛna wulikajɔ sinsin a ko don min na Kidali bɛ bin a photo k'a bɛ Mali armée bolo u taara ka blindé 15 o de to Kidali kan kɔnɔna na ko Tesalit ministre kun sigilen don a kan de k'a miiri k'a fɔ ko Tesalit taga la ko Mali bɛna taa ni duguma sira ye u ye kan bɛɛ lajɛlen laminimini Mali nana jigi ko tellement u ye mugu ci ka mugu ci ko fo mɔgɔ ninnu y'a bila président ko a jaw bɛɛ talen n'u bolo kɛlɛ o kɛlɛ kɛra Mali kɔnɔ nin waati laban in na fɛn fɛn bɛ sen na a bɛɛ lajɛlen b'u bolo bɛɛ lajɛlen ma Kidali ta ye sɔgɔmada joona fɛ de rebelles jɔlen don k'an da la MINUSMA mɔgɔ bɛ ka bɔ a ye bɔ an ka don aw ni armée bɛ baara la Kidali camp 2 le premier camp de Kidali camp général Abdoulaye Soumaré min bɛ Kuluju la mɔku mɔgɔw de tun b'a kɔnɔ tilegan dɛrɛdɛrɛ fɛ u nana minɛnw cɛ ka bɔ hali mun sara armée la ka taa k'an ka mɔgɔw fililen to yen kɔfɛ de olu tilara ka se ka labɔ c'est que an bɛ min kɔnɔna na Burkina b'a degun kɔnɔ Niger b'a degun kɔnɔ wa u saba kelen k'u bolo di ɲɔgɔn ma fana o fana ma bɛn mɔgɔ caman ma dɛ o kɛlɛw o n'o kow kɛcogo ani marifa bɛ ka taa sa yɔrɔ minnu na jamana minnu bɛ fɛ ka na Mali dɛmɛ o ko bɛ sen na o de la Asimi ko a y'a ɲini Sini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ tiɲɛ don an ye minɛnw san u bolo a k'i jija an ka se ka minɛn ninnu sɔrɔ joona sabula diɲɛ bɛɛ bɛ taa sanni kɛ Sini n'an sera ka minɛnw sɔrɔ joona o bɛ fisaya an ma a yɛrɛ k'a sen don o la o de la a ko min ye cadre au niveau stratégique ye a lajɛ o n'a visite d'état kan ka kɛ Sinikaw fɛ yen u nana taa ko caman perepere latigɛ o hukumu kɔnɔna na mɔgɔw bɛ se k'a faamuya cogo min baara min bɛ sen na
amara an bɛ ka nin ɲɛfɔ parce que président ka discours min b'an bolo miniti 38 de don miniti 38 n'anw ko k'an b'o bɔ an ka journal la a tɔ b'a dɛ nka miniti 6 b'an bolo an bɛna o d'u ma u ka o lamɛn an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka kunnafoni tɔw ye. mɔgɔ ten tɛ diɲɛlatigɛ la bilen jamana ni ɲɔgɔn cɛ hinɛ tɛ yen an ka mun faga foro kan bɛɛ b'i ka nafasɔrɔ sira de ɲini hali bi faransi tɛna miliyari don mali la an hakili to jamana na a yɛrɛ y'a ye tuma min na1 miliyari kɛlɛ ka sira ɲini ko maliyɛn ko ka di o maliyɛn cɛ aw de y'a fɔ ko ka mission bila mali la a fɛn bɛɛ filɛ nin ye dɔ de b'a kɔfɛ ne ye MINUSMA lajɛ ne bɛ Sudan de kɛ ne bɛ bɔ Sudan don min na o don ni Sudan tila fila ye o don ni Sudan tila fila ye ne ye san 1 ni kalo 4 kɛ ne bɛ bɔ don min na o don ni Sudan jamana tila fila ye i b'a fɔ ko MINUSMA mɛnna ne hakili to fɔlɔ la mana man jija kɔni n'u man ka jamana n'u donn'i fɛ yen u bɔ ka gɛlɛn dɛ mais an bɛ Ala barikada Ala ni jamanadenw ka wuli ka jɔ u ka bɔli nɔgɔyara k'a fɔ i mana o mission ninnu ye ten quoi a mana kɛ cogo cogo dɔ de b'a kɔfɛ jamana dɔ b'a kɔfɛ jɛkulu dɔ b'a kɔfɛ minnu ka miiriya nata u ka hakilina ta u bɛ lasabati n'i ko k'aw ka jamana tila a bɛ tila n'i ko k'aw ka jamana to a cogo la a bɛ to a cogo la bon ni e de m'i jija sisan ka dɔ i ye ka laɲini min kɛ o kɛlɛ kɛ a bɛ kɛ de la dɛ a bɛ kɛ de la donc an bɛ Ala barikada Ala ye saga to an se k'u sɛnsɛn k'a sɔrɔ an ka jamana ma tila donc o hukumu kɔnɔna la ne fɛ ka mun faga foro kan hali bi an hakili to jamana na a yɛrɛ y'a ye tuma min na a fɔra k'u ka sira ɲini u ka taa aw de y'a fɔ ko ka mission bila mali la bɛɛ sɔnna a ma e na tila k'a fɔ tuguni ko o mission bɛ taa ko k'anw sigi mali ma aw bɛ kami ko sigi mali ma mais est ce que o mankan b'o la mankan t'o la o mankan t'o la o mais munna mankan bɔra la parce que bɛɛ ni ŋaniya o ŋaniya de tun ye n'u taara a tɛ ɲa donc n'a tiɲɛna wele bɛ k'u ma bon n y'a fɔ dɔgɔ n'i bɛ nin waleya sugu kɛ ani hakilina fila tɛ bɛn quoi parce que n'a tiɲɛna bɛɛ wɛrɛ mun b'a kɔfɛ o y'a to a bɛ ko bɛɛ labɛn ka ɲa a y'a yakumu na u ye binna baton kan u ye Bama attaqué u ye Burama attaqué u ye dugu caman attaqué mɔgɔw ye déclaration kɛ u ye vidéo fili fo ka maliyɛn dɔw yɛrɛ dusukun dɔw kɛ nin ko in est-ce que nin ko bɛ laban mais nin bɛɛ ye maliyɛnw ka cɛsiri de o de y'a to parce que a kɛ kun y'o de ka jamanadenw hakili ɲagami u ka muruti o ni murutila de o kɛlɛ tiɲɛnen donc a ye an nana dɔɔni fo ka nin yɔrɔ bɛɛ minɛ kelen a janfa barika bonyana dɛ Tesalit o tun ye Tesalit ancien tile de u ka communication b'an bolo u bɛ k'a fɔ non a kana mugu ci la ninnu y'an ka mɔgɔ ye avion jiginna tasuma de kɔrɔ pour que ka se k'an ka mɔgɔw bila parce que u de fɛ an bɛna duguma sira fɛ an nana sanfɛ sira fɛ donc Tesalit minɛra tasuma de kɔrɔ Agilok o kɛtɔ ka k'u bɛ kan de o ye jugu wele ka na drone b'u sanfɛ u tɛ drone na u ka minɛn ta ka di juguw ma o image b'an bolo u ka minɛn di juguw ma drone b'u kunna a bɛ k'u filmer o image b'an bolo u taatɔ u ye fɛn bɛɛ tiɲɛ k'an bɛɛ tiɲɛ a yɛrɛ kɛlɛ tɛ ma dogo mɔgɔ si la ne e bɛ ka mɔgɔ lakana k'a fɔ e de bɛ mɔgɔ lakana n'i ma ɲɛ k'i kan ka bɔ o yɔrɔ la ka taa yɔrɔ wɛrɛ la sisan mun na t'a fɔ i ka minɛn cɛ an ka taa ɲɔgɔn fɛ u taara k'an ka mɔgɔ filen to u taara k'an ka minɛn bɛɛ filen to o kɛra min jugu k'a ta u taara k'an ka mobili n'an ka marifa bɛɛ to jugu y'a ta yali kan belebeleba fana kɛ ten cogo la bon komi bɛɛ sɛbɛ ye sɛbɛ de anw ɲɛ tɛ foyi la ni Kidali tɛ o kumana yɔrɔ fo ko kɛ o taara diɲɛ fan fɛ anw ɲɛ bɛ Kidali de la fo Kidali nin ka minɛ o kɔfɛ an bɛ ko wɛrɛ ɲɛɲini donc a y'a ye a ma dogo mɔgɔ si la kɛlɛ kɛra fo ka Kidali minɛ Kidali minɛlen fɛn min sɔrɔla Kidali la a ka bon a hakili ma o taara ka blindé 15 ɲɔgɔnna to yen blindé 15 a bɛɛ ka ɲi mais heureusement kɛ an ma tanba d'u ma o bɔlen jugu ka to yen jugu min k'an minɛ ka ban o sufɛ bombardement tile fɛ bombardement u y'a bila donc k'a fɔ a ɲɛna janfa barika kɛlɛ bɔnna pour que jamana ka dɛsɛ quoi c'est comme mɔgɔ fila bɛ kɛlɛ la an ka lajɛ a ko bɛna ban cogo di an ka segin an k'u lajɛ a ko tun bɛ ten cogo la de u kun bɛ k'an lajɛ de
n'a ɲɛna mun bolo ala barika la jamanadenw ka wuli ka jɔ la ani jamanadenw ka dɛmɛ na sɔrɔsiw ka wuli ka jɔ la a baara ala y'a kuncɛ ko ɲuman d'a ma donc hali bi baara ma ban fan dɔ de kɛra o de hukumu kɔnɔna na sisan a ka kan sisan an ka kan yɛrɛ a tɛ ɲa sisan an ka kan yɛrɛ o y'a to an ko ko ka sigi ka fɔ kɛ ta y'an fɛ n'an fɛ o banna an tɛ kɛ mɔgɔ si ka namugulasi ye bilen n'an bɛ fɛn fɛn kɛ an b'a kɛ an fɛ donc hukumu kɔnɔna an ko a tɛ ɲa maliyɛnw de ka sigi ka fɔ kɛ n'u bɛnna mun kan an bɛ baara k'o kan parce que tintin mɔgɔ mɔgɔ da bɛ don i ka kuma la a b'a kɛ a ka ŋaniya de kama a b'a kɛ a ka sɔrɔta de kama a b'a kɛ fɛn tɛ i ne tɛ diɲɛnatigɛ la bilen donc n'an yɛrɛ mun bɛnna mun kan o baara ka nɔgɔ an bolo ni mɔgɔw da cayara la mɔgɔ mɔgɔ da b'a la a b'a kɛ a ka nafa sɔrɔ sira kama a b'a kɛ hakilina kama a b'a kɛ parce que hakilina ka ca e ka to ne ka mara kɔnɔ o fana ye baara dɔ ye n'an ka nafa sɔrɔ sɔrɔ i fan fɛ o fana ye fɛn dɔ ye donc a man kan a ka kan sisan an yɛrɛ ka kan yɛrɛ an yɛrɛ ka fɛn dɔ an ka bɛn fɛn dɔ kan an ka baara k'o kan o de b'a to lakana tɔ bɛ sabati kidali minɛli dɔrɔn t'a bannen parce que ko Tanzania tɛ Tunisie bɛ yen Burisa bɛ yen André-Bougane bɛ yen Fanfi bɛ yen donc fo frontière mɔgɔ tɛ yɔrɔ lakana so kɔnɔ i b'a lakana so kɔ kan de donc pour ka se ka kidali ninnu lakana fo frontière a yɛrɛ y'a ye kɛlɛ dɔw taara kɛ fo frontière an fan fɛ o bɛɛ ka jamana lakana donc a tɛ ɲɛ hali bi o baara tɔ minnu bɛ yen olu ka se olu ka an k'u lasabati. n'an bɔra Chine an b'a fɔ jamanakuntigi ye ko a danga na an bɛ taa Kulukoro sibiri do bato maa minnu n'olu ala olu kisi n'olu sera ka bɔ bato kɔnɔ Tombouctou bato a san kelen o tun ye sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 7 u ye sarakabɔ kɛ ka dugawudon kɛ nka u bɛ ka welewelemada bila gouvernement ma k'a ka hakili to u la sabula halisa olu ka ko bɛ degun kɔnɔna na alu tɛmɛli maa minnu ni ala y'a to olu sera ka bɔ bato in kɔnɔ u ka tɔn ɲɛmaaba ye ale an ka jɛ k'ale lamɛn. Ne alu tɛmɛli ne de président rescapé ka président national ye bi lajɛrɛ kun ye mun ye an ye gɛlɛya mun sɔrɔ ka bɔ jadulu fan fɛ n'o ye attaque ye bato Tombouctou o san kelen de bi le 7 septembre an b'o kɛnɛ de kan. lajɛrɛ in yɛrɛ aw tun bɛ ɲɔgɔn ye la wa sarakabɔ don wa mun de don. bon lajɛrɛ in ye sarakabɔ de ye sarakabɔ in an y'an ŋaniya ta ka hinɛ lase an ka bamamatɔw ma ani ka dugawu kɛ an yɛrɛ ala k'an kisi an ɲɔgɔntaw ma ani ka jamana fana kisi an ɲɔgɔntaw ma ani min ye société mun yɛrɛ ye kɔmɔnɛw yɛrɛ ye ala k'u kisi an ɲɔgɔntaw ma donc an ye saraka bɔ de kama bon saraka in vraiment mɔgɔw bɔra fan bɛɛ ka na mɔgɔw b'a fan bɛɛ ka na ka na Kulukɔrɔ na ka na saraka bɔ in na réseau mun kɛnɛ vraiment n b'o foli lase bɛɛ lajɛlen ma parce que anw yɛrɛ ye gɛlɛya caman ye dɛ an ye gɛlɛya caman ye il faut que an k'an da don a dɔ la k'a fɔ parce que an tagalen Banikani ka bɔ Banikani ka se fo an ka so gouvernement état y'a accompagné Assimi fana dɛmɛ mun kan ye mun ye 50,000 ye an y'a ye mais an nane soya an nane soya vraiment an ma foyi ye dɛmɛ na an n'u ka mɔgɔ b'an bolo minnu kɛra fatɔw ye an ka mɔgɔ b'an bolo minnu mangɛnɛ hali bi dɔw bɛ yen bali bi dɔw sinna mɔgɔ bɛ yen minnu yɛrɛ sen tigɛra pewu mɔgɔ dɔw bɛ yen hali sisan an nana kɛnɛ kan u y'u débrouiller ka na mɔgɔ de y'u ta ka na n'u ye u se ka foyi k'u yɛrɛ ye wa mɔgɔ fana b'an cɛ minnu ka nafolo bɛɛ tiɲɛna pewu mɔgɔ b'an cɛ minnu ka denbaya bɛɛ tora attaque in na mɔgɔ ka denbaya bɛɛ sara donc n bɛ an bɛ wele kɛ toujours k'a da état ye vraiment u y'an dɛmɛ min kɛ ka bɔ Banikani ka na an ka so u k'u jija k'an dɛmɛ tuguni ni gɛlɛya in ala bɛ se ka dɔgɔya cogoya min na waati dɔ kɛra an ye lettre adressé primature la a ma mɛn yɛrɛ an lettre adressé primature la u y'an ka lettre bila ka taa ko ministère de la développement social la ministère de la santé et du développement social u y'an ka lettre bila ka taa yen k'olu b'an wele
anu bɛ se ka kuma an ka gɛlɛyaw kan hali bi an ma wele donc an bɛ wele kan kɛ pour que an ka se ka wele pour que mɔgɔw gɛlɛya min bɛ yen tɔ bɛ se ka bɔ la cogo min na voilà n bɛ fɛ o de fɔ kuma na. président yanni an ka bɔ baro la rescapé bateau Tombouctou u bɛɛ lajɛlen Mali bɛɛ lajɛlen ka rescapé u ka ɲɛmɔgɔ ye bi an bɛ Kulukoro yan nɔ bateau bɛ fɔlɔ Kulukoro yan de ka sɔrɔ ka taa fan wɛrɛ n'a bɔra nord la a bɛ dan yan de kuma laban jumɛn b'i bolo ka lase gouvernement kelen tɛ malien bɛɛ lajɛlen ma kasara min y'aw sɔrɔ la. bon vraiment ne bɛ kasara min y'an sɔrɔ n bɛ malien bɛɛ fo o cadre kɔnɔna parce que waati min na an attaquera Mali dɔrɔn tɛ diɲɛ bɛɛ ye a douleur senti donc n b'o folikan lase Mali cɛ bɛɛ lajɛlen ma surtout an ka RCO minnu siran o minnu ma siran o n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen a bɛɛ hami bɛ yan parce que mɔgɔ n'a fɔ mɔgɔ min fɔ Gawo min fɔ mɔgɔ min tun ka déplacé na Kulukoro siraba bɔ in na a ma nɔgɔn mais minnu sera ka fɛn fɛn sira yan nɔ vraiment an n'u jira sira bɔ ɲɔgɔn fɛ fɛn ma se yan an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala k'an kisi yɔrɔ tɔɔrɔ ma donc san nata na tuguni n'Ala m'an dɛsɛ an bɛ continuer ka nin fɛn ka an bɛ continuer nin sacrifice in filɛ n'an bɛ ka bɔ an b'a kɛ san o san an b'a bɔ pour que a nɛɛma ka se an ka banbatɔw ma. Merci, président. Alu temeli maa minnu bɛ yen ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ bateau kɔnɔ Tombouctoukaw fɛ yen balo in yɛrɛ bin kɛra ka ban ni kan maa caman bɔra a kɔnɔna na min ye maa dɔw kɔni ye olu sera ka bɔ olu de filɛ nin ye tan maa tɔw kɔni olu fatura an bɛ dugawu kɛ olu ye jebɔkaw fɛ yen Gawo mara la min ye wolomasiri tabaw ye olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ye yaasa ka se ka taa ma ye maaw k'olu la hinɛ ni balo ye min ye jebɔk yɛrɛ ye ale ye yɔrɔ min bɛ Gawo masuruna na wolomasiri tabaw sa olu ka maa min bɛ n'o bɛ u ka caciri S kunna n'o ye opération Maliko ye a ɲɛmaaba yɛrɛ o de tun bɛ nin ko in kɛnɛ kan n'o o ye capitaine Silas Dako ye Silas Dako n'a ka maaw olu kɔni de taara jebɔkaw olu fɛ yen jebɔk préfet ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan an'u ka dugu maire n'o ye Risa Ag Mohamed ye ale kɔni ye foli kɛ armée maaw ye u ye nin wulikajɔ min kɛ ka na olu fɛ yen ka n'olu magɛn nin waati in na nin waati min na fana ni kow ka gɛlɛn kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni ka commune kɔnɔna na bi degun camanba bɛ olu ka sabula u ka baganw caman sara balo tun bɛ sɔrɔ cogo min na olu bɛɛ lajɛlen siraw tigɛlen don min ye nin dɛmɛ min ye n'o nana d'u ma nin ye ko o kɔni a bɛna k'olu ma ko ɲumanba ye jebɔk préfet n'o ye kɔkɛ jara ye ale fana y'a jira k'a fɔ ko bi ko sɔrɔdasiw ka wulikajɔ a n'u ka cɛsiri ko bɛna nana dɔbɔ dugudenw olu ka degun na kosɛbɛ duguden minnu n'olu tɔɔrɔlen don k'a sababuya kɛ lakanabaliya a sababuya fana kɛ bi baara minnu bɛ yen n'u tɛ se ka o kɛ ka k'u yɛrɛ labalo olu bɛɛ lajɛlen jɔra ko wa ko sɔrɔdasiw nalen filɛ nin ye ka na nin balo min d'u ma nin ye ko bɛna fisaya u ma sabula hali sanji yɛrɛ ale fana ye tiɲɛni caman kɛ jebɔkaw fɛ yen o nana dɔ fara u ka degun kan min ye dugudenw ye olu kɔni ye o degun caman sɔrɔ sɔrɔdasiw olu ka bolofara min bɛ yen n'o bɛ dɛmɛ kɛ sa o ɲɛmaa tun bɛ maa min bolo o y'a jira sa k'a fɔ ko u kɔni nana min ye sɔrɔdasi ɲɛmaaw olu ka wulikajɔ hukumu de kɔnɔna na u nana ni balo minnu ye sa o kɔni kɛkun ye sa u ka se ka u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o ye yanni kow bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kelen kan a yira k'a fɔ sa ko balo minnu kɔni taara d'u ma sa Amara a balo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na i b'a ye k'a fɔ ko farni mugu o bɛ a la malo b'a la tulu te sukaro makɔrɔni ka taa fara dɛmɛw kan ale ni k'u lajɛ fana k'u furakɛ u bɛ se cogo min na maa minnu bɛ ni degun b'olu kan k'olu boloma dɛmɛ a bɛ fɔ o ma ko opération civilo militaire nin bɛɛ lajɛlen de kɔni sera ka kɛ dugudenw olu tɔgɔla sa min ye Hamana Ag Ibrahim ye ale ye bɔnɲɔgɔnse kɛ sɔrɔdasiw ye u ka nin wulikajɔ in na ka na jebɔk ko jebɔk yɛrɛ tagali yɛrɛ ka gɛlɛ bi ko kuma tɛ ko maa kana ka n'i bolo fa k'a ton tan cogo la ko nin bɛna n'a to olu bɛna lafiya kosɛbɛ nka min ye sɔrɔdasiw ye ko n'u kun sera ka min olu kɛrɛfɛ olu ka se ka sɛnɛ dɔw kɛ k'o tun bɛ diya u ye kosɛbɛ min ye ɲɛmaa ye n'o ye capitaine Silas Dako ye a ko ci na se a seyɔrɔ la olu nana min kama nin ye o ye nin ye ni Ala sɔnna ma n'u hakili to u la u ka lakana ko ale la bereruzuw ka yɔrɔ n'a bɛ fɔ o ma ko commando parachutisiw ka kɛ ni 22 o seli labɛnni ye olu ye ɲɛbila baara dɔ kɛ
chef d'état-major général de l'armée n'o ye Keba Sangare ye ale yɛrɛ ni bereuruzi saba Amara u y'u fili ka jigi koyi k'u y'a kɛ champ hippique de la min ye Keba Sangare ye ale ni bereuruzi saba k'olu kɔni ye sogorusi kɛnɛ de lajɛ ka t'u yɛrɛ ka bɔ avion kɔnɔ ka jigi para la o kɛnɛ kan ko dugumana na ko denmisɛnninw ni maakɔrɔw ni sogorusi kɛnɛ maaw k'a kɛra nisɔndiyaba de y'olu bolo Keba ko nin waleya in bɛ tali kɛ min na sa o ye 22 labɛnni ye ko sabula min ye sɔrɔdasiw ye commando paraw olu ka parachutiw fililiw ni fɛnw tun bɛ kɛ Bamako fɔlɔ yɔrɔ caman tun bɛ yen nka nin waati in na ba falen don Amara n'Ala ma farati n'u taara i keru Samankɔ ye ba ni kɔw falen don kosɛbɛ o de la sa u ye sogorusi kɛnɛ kɔni sugandi wa ko a saba bɛ jiginna kɛnɛ kan koyi ni Mali drapeau fana ye Keba ko nin ye ci ye ci min ni chef d'état-major y'ale bila ko ale ka nin kɛ ani bereuruziw komi ale yɛrɛ ye bereuruzi ye ale yɛrɛ fana ko ni ma ɲɛ ko n bɛ denmisɛnninw bila ko ka don pankuru kɔnɔ n yɛrɛ ka far'u kan u saba bɛɛ lajɛlen u maa 4 k'a kɛra nisɔndiyaba ye ko ɲɛbila baara min don a ko n'Ala sɔnna a ma ko u na exercice tɔw bɛɛ lajɛlen la sigi sen kelen kan yaasa u bɛ se ka baara kɛ cogo min na min ye avion kɔni ye k'ale kun yɛlɛlen don sanfɛ ni 1000 ni 500 ɲɔgɔnko ye ka na bɛn pewu min ye sogorusi kɛnɛ yɛrɛ ma u ka sɔrɔ ka u fili k'u jigi Keba ko maa mun ye nin baara in kɛ pilote ani minnu tun bɛ n'olu ye équipage kɛ k'a b'u bɛɛ lajɛlen fo u ka timinadiya ni wulikajɔ la sabula Amara para ye kelen de ye o n'i ma jigin ale bɛ jigin ni o nka jigicogo ɲuman ani jigiyɔrɔ ɲuman o b'a ko nɔgɔya a ko chef d'état-major tɔgɔla sa k'a bɛ sɔrɔdasiw bɛɛ lajɛlen fo maa y'i sen don nin ko in na duguma ani sanfɛ k'a ka se ka para ka se ka jigi tancogo la k'a b'u fo ko labɛnw olu na tɛ senna yanni 22 cɛ Sikasokaw fɛ yen garde nationale ale ka bolofara min tun bɛ yen n'o tun ye bolofara fitinin ye u ye ale bɛn sisan Sikaso yɛrɛ région kundama ma colonel Mori Sanogo ni ale ye garde ka chef d'état-major danga ye ale tun bɛ Sikasokaw fɛ yen commandement ɲɛmaaya bɛ maa min bolo ye sa o ye lieutenant colonel Cheikh Umaru Fofana ye ale fana tun bɛ bandiri taara ka di ale ma ka ni garde ale kɔnɔna na sa min ye sɔrɔdasi ɲɛmaaw ye Sikaso commandement maaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen min ye garde camp numéro 3 ye ko a ka baaraw a n'a ka regroupement ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna sigi sen kelen ka Sikaso kɔnɔna na yaasa u ka se ka kɛ min ye sɔrɔdasi ɲɛmaaw ye u ka laɲini ye sa ni n'olu ye gardiw ye u ka taabolo ka falen dɔ ka fara minɛnw kan cɛsiri ka kɛ maakuraw ka na yaasa min ye jama bɛ se ka caya cogo min na ni ye Sikaso dugu kɔnɔna ye ni maaw ye o labɔ n'a fɔra ko bolofara minnu b'u bolo ka se ka dɔw bila ka taa ye ko o de waleya kɛlen nin ye Sikaso kɔni sisan groupement région o de dɔ de fanga bonyanen nin filɛ nin ye ka bɛn ni u ka Sikaso marabolo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye commandement maaw u y'a yira k'a fɔ ko nin taabolo kura min nana kɛ Mali sigida bɛɛ lajɛlen na sabula u y'a ye k'a fɔ maa kura minnu bɛ ka taa n'o ye denmisɛnw ye ani maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ garde nationale yɛrɛ hukumu kɔnɔna na ko dɔ na fara a bɛɛ lajɛlen ka baara kɛcogo kan kow bɛna yɛlɛma sabula u bɛna bolofaraw sigi sen kan yaasa bamancɛwale ni jugawale kɛbaaw u bɛ se ka kunbɛn cogo min na fan bɛɛ lajɛlen fɛ min ye lieutenant colonel Cheikh Umaru Fofana ye a ko a ye kuma mɛn ko ɲɛmaaw nana ka na fɛn fɔ a ye ko a n'a kɛ a kɛ sira fɛ ko yaasa jamana bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min chef d'état-major général colonel major ni ale chef d'état-major général adjoint de garde nationale ye ale fana ye foli kɛ u ye ka Sikaso maaba bɛɛ lajɛlen fo maa nana kɛnɛ kan Mori Sanogo ko nin Sikaso baara min filɛ nin ye ko o bɛna n'a to sa denmisɛnw u yɛrɛ kana baara kɛ baara min bɛ dugu yɛrɛ lakana koyi sabula a yirala k'a fɔ ko min ye chef d'état-major garde nationale n'o ye général de brigade Famukɛ Kamara ye ale yɛrɛ ni garde mɔgɔw ko olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw o kɛkun ye sa gardiw u ka baara kɛcogo ka ɲɛ Sikaso tɛna to cogo min Mali fantɔw bɛɛ lajɛlen tɛna to o cogoya kelen na k'u y'a yira sa k'a fɔ ko commandement 5 o de kɔni bɛ u bolo Bamako Kulukoro Segu Moti ani Sikaso min ye Prytanée promotion 12 in ye kamalen min na ale nalen filɛ bila o kunna ni ale bɔra o de la n'o ye lieutenant colonel Cheikh Umaru Fofana ye ale min nana bila ko kunna ko officier ba don han a fana ye kalanw kɛ kalan minnu sɔrɔdasiya la bi ni jɔyɔrɔ bɛ se ka d'a ma k'a tun ye jɔyɔrɔ kɛ wolomasiri tabaw tɔgɔ la Kayikaw fɛ yen Menaka ani Gawo olu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ sa a nana ka minɛnw kɔni de bila Sikaso yan nin waati in na yaasa a ka se ka baaraw kɛ ka kɛ ni wolomasiri tabaw olu ka laɲini ye polisi ɲɛmaaba
n'o ye commissaire général de brigade Suleiman Traoré ale n'a ka cɛdenw ye munumunu salo kɛ Bamako a n'a lamini bɛɛ lajɛlen na général yɛrɛ ɲɛ jɔlen ka don mobili kɔnɔ min ye patrouille ye fan caman fɛ ko u y'o kɛ su ani tile dɔgɔkun laban in na ko nin waleya min kɛlen filɛ nin ye polisilakaw fɛ ko a na to senna han a t'a ka papiyew ɲini directeur kɔni jɔlen ɲɛna kɔni kuma caman t'o la o i b'a digitalisation jagoya la yen o a tɛna fɔ ko maa y'a ban k'a sara o ko wa ko balakacu min filɛ nin ye ko polisiw k'u sigi n'a ye dɛ ko directeur yɛrɛ ko k'ale yɛrɛ bɛ bɔ su ni tile ka taa Amara nin man d'an ye kosɛbɛ dɛ nin man d'an ye kosɛbɛ dɛ ko baara ko ka se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na ko laɲini ko o y'o ye min ye polisilakaw ye k'an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn u ka cɛsiri a n'u ka timinandiya la Burɛmukaw fɛ yen Burɛmu ko kabakolo y'a ɲɛ yira olu la ye dɛ min ye météo ye ale ji de walankatara Burɛmu fan 14 bɛɛ lajɛlen dugu fan fosi tɛ yen min ma degun sɔrɔ u y'a yira k'a fɔ kɔni ko n'o y'a sɔrɔ maa ni ma to a la tiɲɛni ale barika bonyana adamadenw bolo minɛnw halakira minɛn caman sow olu dafirila bolona minɛnw sanjiw ta ka taa n'u ye min ye bi hali u ka ligne électrique ninnu ye minnu tun bɛ dugumana la ko olu caman bɔra ka fara o ka fana digiw n'o o ye malo sɔrɔ yɔrɔ ni ɲɔ sɔrɔ yɔrɔ digiw ye u b'a fɔ ma ko Gourma Île ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a bila pewu wa u yɛrɛ ko bi jɔrɔna min bɛ u la e ko nin t'olu ka ɲinan samiya sɛnɛ bannen de ji o taalen ni sɛnɛfɛnw bɛɛ ye ko a jɔrɔna bɛ Burɛmukaw la bi Burɛmu u jɔrɔlenba don Gawo kɔnɔna na jɛkulu min bɛ yen n'o o ka wulikajɔ bɛnnen don yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min ka hinɛ ni dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma ale ye foire belebeleba sigi sen kan foire in kɔni ko maa 40 ɲɔgɔnna olu b'a kɔnɔna na min ye Gawokaw yɛrɛ ye olu fɛ maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila n'o ye maa 200 ɲɔgɔnna ye ko foire in kɛkun ye olu ye dɔw nana ka bɔ Gawo yɛrɛ dugu bolofara dɔw la dɔw nana ka bɔ Burɛmu ani fan wɛrɛw fɛ min ye baara in ye sa n'o ye foire belebeleba min sigilen filɛ nin ye Amara k'a kɛkun ye se tɛ maa minnu ye olu ka se ka taa sanuw kɛ sɔnnɔgɔya la dɛmɛ bɛ se ka kɛ cogo min jɛkulu min ye nin baara sigi sen kan sa a y'a yira k'a fɔ ko ni ko in kɔni tora tan cogo la u n'a a standw bɛɛ lajɛlen sigilen to sen kan yaasa dugudenw olu bɛ se ka lafiya cogo min n'o tɛ u ka laɲini tun ye min ye o tun ye k'a fɔ ko k'a kɛ tile 2 ye ko k'a ban pewu nka komi a sigikunba bɛna kɛ duguden minnu ye olu ka sɔrɔ man bon kosɛbɛ o sɔrɔ dɔgɔya hukumu de kɔnɔna na sa u y'a yira k'a fɔ ko u kɔni tɛna giribasa k'a wuli ten u n'a ni bɛrɛ bɛn yaasa min ye maa minnu bɛ bi nin waati ninnu na olu bɛ se cogo min na ka nafa sɔrɔ a ko la n'an bɔra Gawo ni Burɛmu la an bɛ segin ka na Bamako Bamaɲare Amadu Jikɔrɔ ni Amadu Seydou Traoré ni Ala y'ale ka kalifa minɛ a la nin y'a san 8 ye min ye a nɔfɛmaw n'a kanubaw ye kuma tɛ jɛkulu min bɛ yen n'o ye bɛrɛbɛrɛlitɔ faso kanu ye ale ye ɲɛnɛmayali kɛ min ye saledo bannen kɔ ka ni dugawudenw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ u ye barosigi kɛ barosigi min kɛnɛ kan n'o kɛra sibiri tɛmɛnen Zumana Sakɔ ale tun bɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu ye ISRDA tu tigɛ olu denw caman tun bɛ a kɛnɛ kan wulikajɔ nana kɛ sa ko ka cɛkɔrɔba ko k'a jansa a ye sɛbɛnni minnu kɛ a ye kalan minnu kɛ a ye gafe minnu bila min bɛ se k'a to maaw yɛrɛ bɛ se ka u yɛrɛ kalan cogo min da donna nin bɛɛ lajɛlen na Kora film kɔnɔna na waleya in y'a to fana min ye a ka gafew a ka sɛbɛnniw a ka Modibo Keyita ka tɔgɔla kibaruyaw ni fɛn minnu bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen danganiya kɛnɛ ka fana maaw ye kuma ta 1 ani 1 ka taa sibila k'o ta k'o ɲɛsin a ma Zumana Sakɔ ka taa fara Asetu Gologo n'u b'a fɔle ko Tetu ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan ye min ye ISRDA ni denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu ka wulikajɔ bɛnnen don Modibo jansali ko hukumu kɔnɔna na ko ninnu bɛɛ lajɛlen de tun bɛ kɛnɛ in kan ye jɛkulu in a ɲɛmaaya bɛ maa min bolo sa o ye Ibrahima Kebe ye n'u b'a wele ko Africain ale n'a ka maaw olu de kɔni ye jɛkulu tɔn in sigi sa n'o ye faso kanu ye bɛrɛbɛrɛlitɔn n'o fana ko u ka maa min ye sɛbɛn fasiri ka ca ma o ye Mantala Kamara ye k'an b'a fo Amara bɛ taa Moti Barema Bokum ale tɔgɔla Dulati kɛnɛ o dayɛlɛli de bɛ bi sɔgɔmada in na e ko sɔɔni yɛrɛ sa baara tɛna daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 baara in kan ka daminɛ minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna anw fɛ yan ale bɛ ye kɛnɛ kan a kɛrɛfɛ Burkina ta o fana bɛna ye kɛnɛ kan Amara u ko Moti bɛɛ de welelen don kɛnɛ kan bi gouverneur ye bataki bɔ k'a yira k'a fɔ
ma ne nyema ye ni ma ye ni kene ga bi to ta de waro ko ye gouverneur ye général de brigade kura abas ko ke damele ana ye gawo janjoke ka tomokto janjoke ana ye moti fana janjoke wale be moti alibi ballon dans terrain afana kafiye yamaria di ko ballon ta mi beke jien fanto fe kafu ka dugukolo kan ko barema bokum togolata ko ballon ta farafina ballon ta be se ka kono ballon dans terrain fitini ni flabala basket ke terrain bala non ngero bala vestiaire bala kata se salon masano salon VIP journaliste uluga kibara dioro obe akonnana officiel ka logibe aw munumbe nawbe kemek bien biduru bio taw fana jorobe salmumbe nawo fo masako var ni yemingen dulatila kasega ya nogoni fe salle de conférence salle de réunion mi du kuna fondilaw yebe forma ko cabine téléphonique cabine reportage ki to fe na kan dulatan laje mamunu fana be ni piginin to loku olu fana sigoro be secrétariat obe akona no ye yoro re secrétariat direction ba kono vestiaire salle de massage ni salle de gym ni mpela jele o de be barema bokum kono ani to bela oku tela ka onda ba se ku koni ambre seledo ap me 85% na interaction re metu ni ngabe 90 la wa amasoma wa donc bi Mali ministre no ye Abdul Kassim Fambaye ale ani Burkina ka faragolo nyina ministre ka fara moti ma mafale on bela jirenga moti ta nyana ha ni ye bieta roya ni ye dugu jumai ni ango ni a panneau solaire ya c'est yo moti ta nyana ha moti ta nyana re ande dugu ke ma kana ta anda sin nungono tuguni amara stade min flani no e barema bokum ye ale seguta amarindaw kai abla makoro sisogo sigaso babemba traoré nimbela jilen jora alpha mar ko dare fe kan 2002 hugumu ko nana ya sa bolonda mo saka ka kono na tugumina bolonda terenu nu ula kura kurara asimin fe ya sa ku di sabula Mali ayra na wuli ka joke ameto fargolo ngeja hugumu ko nana alibi zeglu usera kunungo Afrique du Sud nala sonama sini ukanga bolontanke contre Eswatini oyanga boko flanai kalo intletante sawa ko a bolontan ko nimbe damine ulu fei watimi oye nega kayetan ulu vlai abibe anga ya 15h ma ni bolontan ko minye anafa bay minye Malika na buruna yoroi ani Johannesburg che oye kilometri keme sabayi dugu min do fana ko dugu ko ni basigila lafialelu nga miye malien munumbe ugo ku kalu ga wuli ga joke anga demsonu sele yekunu bi uye dulati kenai utara ga tu nyeda ka uka entraînement foloke ni aka mawya no ni zulu tigi mbi bomini ni ale jore jume akola machi do yamfana mega do terengono ga do terengono ma ere ko ke ne bekele onte yoro min nafa ga bo amta ay do koy wa mi ye ni bolonda nyi anafa ga bo mina anga njija anga nati yasa anga to nyema yala anga demson ame duga kuye mayu gagné ala ko gagné amara nga ma no ne anga chefo nyona ma no parce que bolonda yi an nga ntabe de gagné anga so nga marata alisa anjigila matike ame duga ga sa munu sira ka se kene kai ala ka u garsiga do ala Burkina gaw ulu fana nana an fa ya u bora Senegal kana ni ala sona ma sini fana tewa ulu fana be jouer a sini uni ulu ta Burkina ni Senegal ko fe uni Malawi de be jouer en fa ya ko ni ulu ga groupe ta ka la jeni wati na Burkina Faso ga groupe ko nana Burundi be ale de folo e kuru sababa bulu Burkina ale ni Senegal dalo no ga kuru kelengele Malawi kuru fu de ba ale bulu donc ni sini
amaranga ngatani na yede pression tinina ninti andu suti kashinina bari ngone ne Burkina ka oyi me dugo ka sako ulutai ana ye o keneka ka tulu fana singoroma dondo ya sa amara boronda ma no gone iye wala ka boku ame fa kata Burkina min supporter ni eta o fana mandi do yo koy do ti fo fana ka al Burkina bon ni euro do kuntala no Burkina saba so Burkina bebe wula ku jo walai bon Burkina ka bien mais si ça comment bebe AES la mbe kile ana bossini kata u fana singoroma dondo yanda ube marukona terero versi marsi o ba ngara fe ni journal bana nantara wacho tanto anga tema ube tanto ede amano amara onti ko gala na koy anga koti anti ko gala na ame befo ka be wala mando mama kun sogolo no ana bi sogomada ina ka foli kerengrena ka se Musa Togolama alebe États-Unis amba foka wala mando minye madame Sal Jabaye ka le fana foka wala mando sori kemeso amba fo anaka demaya bela jele ante nyine minye bay bako meri district kornana amana ka demaya bela jele fana fo dugutigi no oye anga coordinateur ka dugutigi ka coordinateur yi Seydou Sangare ka le fana fo ka wala mando anga maraka samaki amale fo no imami kurbe jara ka le fana fo ka wala mando malien munume États-Unis sori alebe Canada amba afo ka Lucas Dakono ka le fana fo miye Madina e no Madina jara alebe Atlanta amba fana fo anaka demaya bela jele kata se Mohamed Lamine Kokaina ma ante nyina fio wala fo fe miye Ibrahima Sakoye kata se Papisi Diallo ma ambulu fo jangumba bako anaka mausuguba konna na ambulu fana fo kulu wala mano Amadou Gassama ka fana fo domaine konna na mama be no sogolo na samu fo Musa Togola alebe États-Unis ba ale ka bara mi bulle désert mais ngori la asimi ko mo kana konu nana bon problème be ke mi baro ni nana fana ye keto ke inye dato fama ka ko enra ni projet mara ango fana fo fana ma no gona do ka fero tige u ka keno yira u bisa ka mogo yo chugo mina suno malien chama be fe kana re malien bade ne be munu be fe kana minye Ilias Guro ye doaza debiti amba fana fo kene kaya ale koni vraiment ale ni Peru bagreda amulu bela jele fo ku wale mando amara amba fasa ko ka ambe nege kanyeta ani segi na lama ko rage